lamɛnnibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'an b'an na sanga ni wagati mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ k'aw bisimila ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye top star ye émission min labɛnnen don mali kunnafoni fɛ k'a yira aw la chaque samedi o la an b'a fɔ dɔrɔn restez connecté bi ta in ma nɔgɔn dɛ bi ni n ko oui wayi o b'a hakili jigin jɔnni na bi ta in tɛna nɔgɔya donc kuma bɛ n bolo n bɛna kuma di a ma san a b'a yɛrɛ fɔ an ye an bɛ bɔ a ka kow kalama champion champion tɛ oui c'est ça k'a ɲuman de b'i da kan foyi tɛ yen ko bɛ cogo di ça va bien yɛrɛ kun tunna dɛ i tun bɛ tubabula de wa walima ko bɛ cogo di e famana ma an famana i ma dɔn an famana ok d'accord n bɛ foli bɛɛ ma mɔgɔ ɲɛ b'an na d'accord peut-être que min tulo b'an na n bɛ bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ ɲɛna a kɛlɛ fama ye maa ma kɛ ni ɲinɛ ye donc baara cogoyaw de don o de y'an fama ɲɔgɔn ma mais n'ala sɔnna en tant que aw bɛ yan an tɛ se ka tunu mɔgɔ la tuguni d'accord voilà bon ni kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ ma faamuyali sɔrɔ hali bi donc an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de cogo min na parce que caman bɛ u bɛ ka layɛli kɛ o ma o mi dɔn parce que kɔrɔlen i tɛ kɛ ni accoutrement dɔn i m'a ye style falenna donc i yɛrɛ fɔ an ka faamuyali kɛ san duuru ni karande la dabara ni ŋano dunuyatigɛ ŋwa bi ten de bɛɛ k'a fɔ wo ye wa ye dabara wo ye wa ye je crois que mɔgɔ caman ye dɔn sa sisan i dɔnna voilà sinon mais munna i ma bɔgɔla ninnu vɛsi ko in dun a kuma tɛ kɛ dɛ a kuma tɛ kɛ cogo di bon bɔgɔlanko in tɛ fɛn wɛrɛ ye n nana ni vɛsi fɛnɛ déjà que an bɛna kuma de ɲɛfɔ donc pour que k'a yira vɛsi nana kun min na n bɛna tila k'a f'i ye problème foyi t'a la d'accord san bɛ fɛ k'i présenter i tɔgɔ yɛrɛ i bɔra min i sigilen bɛ min n'a sɔrɔ i furulen don genre i ka ɲɛfɔli kan yɛrɛ cogo min na n bɛ min faamuya n tɔgɔ yɛrɛ Mahamadu Danbele mais bɛɛ bɛ n wele ko Dabara donc ne ye Segu région mɔgɔ ye n ka cercle ye Bila ye n ka arrondissement ye Yangaso ye n ka commune ye Fani ye mais n ye n ka denmisɛnya fanba de kɛ San o de la mɔgɔw b'a fɔ ko San Dabara voilà Dabara sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye école kɛ walima n'a sɔrɔ ko bɛ cogo min na i ka niveau d'étude i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la ok bon n ye école kɛ ne ka dɔnkilida yɛrɛ école yɛrɛ de ye n kɛ dɔnkilidala ye n ye école kɛ ne ye comptabilité de kɛ j'ai fait aide comptable aide bancaire n y'o de kɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ Dabara mɔgɔw ko ka ɲininkali kɛ genre sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn artistes fɛnnen don genre mɔgɔw kɛlen don ka tradition to kɔfɛ kojugu quoi mais an ɲɛ b'a la Dabara ka dɔnkili fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ an ka instrument traditionnels b'a kɔrɔ surtout e yɛrɛ en tant que jeune mun y'i bila ka o fɛn embrasser quoi mun na fɛn instrumental ninnu ka di les instruments traditionnels ok bon ni ɲininkali in diyara n ye kojugu ne ka traditionnel kɛ c'est pour cela que dɔw b'a fɔ ko an ka faso fɛn de don mais an ka dugu la denmisɛnninya la fɔlifɛn b'anw fɛ o bala de jeunesse kɔni na i bɛ fɛn kelen fɔ anw fɛ yen o balani ye donc ne wulila k'o de sɔrɔ yen n bɛ o bala kelen de fɔ donc o kɔnɔna na mais kana se yan toujours n continuer n'a ye j'ai vu que mɔgɔ bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye quoi mɔgɔninfin n'i kɛl'i yɛrɛ ye dɔrɔn fɛn caman bɛ yen i tɛ don la fɛn caman bɛ yen i tɛ olu la ne ka bala ne bɛ bala mun fɔ a minɛ foyi tɛ yen ko min bɛ bɔ dugu dɔ la a bɛɛ b'an fɛ yan bon n'a ye diya yɛrɛ wari tɛ bɔ k'a si ɲini a bɛɛ bɛ ɲini kungo kɔnɔ ou bien a b'a bɛɛ ɲini foro de la ne t'a dɔn n'i y'a faamu bon déjà a bɛɛ bɛ bɔ anw fɛ yan bala bɛ bɔ anw fɛ yan yiri de la bara de bɛ k'a la a bɛ siri ni bagolo de ye n'i m'o sɔrɔ i bɛ dafo juru kɛ k'a siri foyi t'a la k'i bɛ taa sugu la k'i bɛ taa mun san quoi d'accord donc ne nana traditionnel la o kan mais ka a donna ne y'a ye n faw ye bala fɔ n mɔgɔw ye bala fɔ n'u sera ɲɛfɛ i b'a ye u b'a fɔ ko ko ni sera duguba kɔnɔ ko bala tɛ ɲɛ sɔrɔ tuguni quoi u b'a bila tu sais u bɛ décourager quoi bon denmisɛnnin ma n kalan n'a ye k'a fɔ n ko bala fo ni ne fɛnɛ c'est pas que ni fo ni baara tɛ
fɛn di mɔgɔ ma quoi mais ne fɛnɛ kɔni bɛ bala kɛ fɛn ye Mali artiste bɔ bɛ jɔyɔrɔ o yɔrɔ bala bɛ jɔ yen Mali bala fɔlɔ artiste bɔ bɛ jɔyɔrɔ o yɔrɔ bala bɛ jɔ kɛnɛ kan c'est ça que ne y'a sɔrɔ caman ye baara k'a la mais ne fɛnɛ nana ne ye caman ba fara kan n ka ye la n'i y'a mɛn Mali dɔ de la ka baro bɛ n ka balafɔla kɔrɔba dɔ a ko indépendance bɛ taa don min fɔlifɛn fɔlɔ Modibo Keyita ye balani de don fɔlifɛn fɔlɔ kun balani de don Modibo Keyita ka voyage fɔlɔ ka taa Mali kɔ kan a kɛla États-Unis a ka Amérique taga fɔlɔ ani balani de taga la a balafɔla ma sa a bɛ Mali la yan a y'a baro bɔ n y'a vérifier k'a sɔrɔ o de fɛnɛ don donc ne bɛ o sira kelen de kan o de y'a kɛ ne ma nege dɔ wɛrɛ nɔfɛ n continue n'a ye n bɛ balani fɔ bon pour que ka kuma teliya a ka di ne ye ka balani fɔ ni versi ye a ka di ne ye k'a fɔ ni bazin ye quoi mais fɛn dɔ de y'a to n ye bɔgɔlan don ja bɔgɔlan fɛnɛ ni balani bɛɛ bɛ ɲɔgɔn c'est o y'an ka laada kɔrɔ ye mais ne tun bɛ versi ni bazin don parce que a b'i kunna n'i ye bazin don i ye mɔgɔba de ye n'i ye versi don i ye mɔgɔba de ye mais bɔgɔlan janɲɛ ma bila bɔgɔlan don na sɛgɛn de ye n bila ka bɔgɔlan don sɛgɛn kɔli de ye n bila bɔgɔlan don na parce que balani tun tɛ Bamakɔkaw bolo fɛn bala yan a kɔrɔ ɔ balani fɔ wari man ca 1000 ni 500 n'a cayala 2000 n'i ko ka bazin ou bien ko ka to ka versi don o b'o don cogo di donc ne delila ka passer émission dɔ la je crois que an bɛ se émission an ka baro la an bɛ sɔn ka s'a ma ko ka sanga on était là-bas on était Wiloria an bɛ ka kɛ donc juma o juma b'a fɔ ko bɛɛ k'i habillé donc an bolo olu de bɛ fini san mais an yɛrɛ tun bɛ fini san yɛrɛ i ye fini san siɲɛ kelen bon o wagati an bɛ Bamakɔ yan ne bɛ école ne bɔra brousse kɔnɔ de ne école ma parce que ne tilala école la san ne ka comptabilité banna san j'ai vu que cɛ juma o juma bazin ni fɛnw wari tɛ ne bolo wa ne tɛ jatigi ko dɔn balani fɔlɔ an tɛ jatigi ko dɔn ne mana jɛ sa n teri de ye tel que ne bɛ to ka mayigalakaw tanu n teriw de don mais jatigi ko anw t'olu fɔ parce que ne tɛ jeli ye ne ye hɔrɔn de donc ne y'a ye juma kelen kɛla ne ma fini sɔrɔ ne ye n ka fini kɔrɔ dɔ don ne nana tile jaga bɔ n k'e sigi a tɛ bɔgɔlan dɔn kɔbila ɲɛbila dɔ ɲininka di ne ma u y'o di ne ma ne y'o don dɔrɔn jama bɛ ko non nin y'an ka jamana fini yɛrɛ de nin ni balani de bɛ taa donc sɛgɛn kama ne y'o kɛ a kɛra koba ye ne bolo a banna donc directement ne y'a ye ne ka bɔgɔlan kelen depuis ka sanga 2007 fɔ bi bɔgɔlan ne ye bɔgɔlan min don a tɛ tɛmɛ den 3 kan wala tɛ dɔn bon a don o don e m'a fɔ sisan bon sisan e ne ka dilan émission na dɔgɔnin wele émission na si ne ka taa cɛ dabara ka vɛsigi la sɛgɛnna sa dɛ i bɛ dɔ ko bɔ mais ne ka bɔgɔlan min kɛra san ne ka bɔgɔlan min kɛra san 10 kɔ mɔgɔ tɛ depuis 2007 fɔ bi ne bɛ bɔgɔlan kelen de don n'a fara la i b'o bɔ ka dɔ wɛrɛ don a kan a tɛ tɛmɛ bɔgɔlan 3 kan ne ye changement min kɛ donc ni maa min y'o dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ baara fɛnw nafa b'olu de la an baara fɛnw de bɛ se ka fɛn las'an ma a bɛ se k'i dɛmɛ ka économie kɛ a bɛ se k'i dɛmɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ quoi dɔw de ye balani ne bila ka n ka balani kɛ n t'a fɛ ka instrument wɛrɛ k'a la ni bala tɛ quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ Dabara an bɛna kuma i ka album ko kan an bɛ don min na ko album joli yɛrɛ de bɛ Dabara bolo ne ye album kelen de kɛ album kelen an bɛ se ka album min tɔgɔ dɔn album tɔgɔ muso furu d'accord titre joli b'a kɔnɔ 8 titre 8 d'accord sisan nɔ an bɛ fɛ i kan fili ni album son dɔ ye sansan ok bon album titre ye muso furu ye o muso furu fɛnɛ bɛ balani kelen de la ne y'a fɔ anw fɛ yen an ka jeunesse ye balani de ni muso yɛrɛ furula anw fɛ yen ni bala ma fɔ i kɔɲɔ na a bɛ fɔ i denw ma e yɛrɛ b'a kɔɲɔ don bala ma fɔ i b'a kɔɲɔ na yɛrɛ donc mais maa si t'a den ni bala fɔlɔ ma n'i bɔra min den wɔɔrɔ na ko jɔn bala fɔlɔ in ayi o tɛ non foyi tun tɛ kɛ ni bala tɛ hali ni mɔgɔ sala su tora ni bala ma fɔ oui Segu anw fɛ yen Segu dugu dugu dɔ de don an bɛ se k'a tɔgɔ dɔn Fani ni maakɔrɔba salon fɛ yen non fɛtiri don a bɛ dɔgɔkun kɛ bala fɔlɔ la awɔ donc o bɛɛ bɛ fɛn min na mais maa tɛ sɔn ka den ni bala fɔlɔ ma donc o de la ne ye dɔnkili kɛ n den min ka dɔgɔ n ko ne kɔni bala fɔlɔ ka musoko ne b'a fɔ diɲɛ fɛnɛ bɛɛ ka mɛn wa musoko gɛlɛya fo k'a ta ka bɔ bala fɔlɔ kan mais alhamdulilayi bi musoko gɛlɛya tɛ bala fɔlɔ la tuguni donc sisan nɔ i ye fɛn album min consiste spécialement muso furu ka difficulté min bɛ bala fɔlɔ kan musoko sira kan n y'o k'a ye depuis n ka dɔgɔ n ye dɔnkili da n kɔrɔla ala y'a kɛ n ko ni diɲɛ lamɛn don o don n b'a fɔ diɲɛ ye ten fɛnɛ o kɛla o de tun ye album titre kɛ muso furu ye d'accord mais Dabara e bolo olu tun ye fɔlɔw de wa hali sisan problème min bɛ ka consiste oui mais a banna sisan Dabara nana a ban
mori fi ango binyo kelem galamdula o nyina mbolo akunga ni bala ka kene ba mun galamdula bala ba yo kene o ka bi bala fola fana jien ko fe la mali ko fe ka ta voilà ne ya soro bala fola tala ni bala e jien ko fe mais ibu yeta dula yare exactement anga bala fola do be ne ya fi ku ye Europe ya la ka America ya la atoko ko baru bala ni bebe bala ni eta don are bala fola unyo bala fo cheni ni sunguru ni mbo bara fle Johnny ya fle o ya fle are bofo ma bi janye ba da woro do dibila kata kor mais ay Europe beke mo sita do mais dabara ka yala ni dron be yo ye donc bala kumu bloti ba fo na mo bala anga ta dron mais akunde valeur bala o bolo quoi d'accord donc bi o gela bala folo kan bala folo be muso soro sanani duru afimana jema ba beta sinon folo pour que bala folo ka muso soro be muso tigari kabul nay o la mo bala folo ta du mo fo ko asra bala folo nyere be muso tige mi ma tige ta soro woni ya tige fene be gata boshila o fa da ite voilà ça dabara comme lutu nyana sisan amba fe ki yere ki kanison ja yere ki kan filini ka morso doy he muso furu bala fola ga muso ko amma nogo bada muso furu tagini shega muso ko o ma nogo fieu muso ko kamera maninga muso ko amma nogo abada muso ko animateri ga muso ko o ma nogo fieu imana woro ta mo mingo o babi kando ko bala fola gaza eretereti taunye aume muso furuwa hanga ala fo ko ala ni che sujala madola aula mane dola jaga wolo jala muso dola ima denyumangulo muso du manja makari muso du manja tasidu muso du manja lawole du muso du manja muso do bangena ani muso do wolola muso do ye muso la dege dengulo langi ma bange ka denge kelengulo ka denge fla soro ki bolo fla digo koma ka chogo de shini iya muso la dege dokotoro so langi ma bange kede bange muso awni bara o de la bala kele nyamato ye bala kara doko mate deni bala fala ma ko bala fote ma nyana manye ko mata deni bala fala ma ko retraite bala fala ye mote bi bala fala ye de. D'accord. Merci beaucoup Dabara. Vraiment il y a fait une jaranya famille eredi. Donc à partir d'aujourd'hui fin fait kumurutele no ku de intedi bala fala ma ni mali kuna foni mna ke sababu ka to jensen tuguni o ba jensen bebe deni la sona jien fam be fait voilà donc Dabara ko awma aw fin fait ka bareni ka dablare aywa ka dondi aw kana na bara fait il y a pas de ce métier d'après les blancs voilà donc anga sabali anga muso di bala foloma ok Dabara ame continuer na nga question ye alibi si son dans ame dominer ko bi projet ora jumene bi bolo projet mon membolo depuis nyemi fi a début toujours me bala ko kala nya essayer ka bala fola démissionner fra ñon kan ka jekulu ke bala fola ni ñon che ka bala fola démissionner mo bla o baro ke tel que do de go be sala bala bla ka do go be sala bala fo mais do bla o beta ko fe o be yalo ke so ya ke to avi ya Dabara kelene me Dabara junior ka chani ba fly bi Dabara junior mata fa Dabara junior était do do nare ne ba me do dar Dabara junior ya fait donc o be mbolo mais keren yala min kadinya c'était mo ko mun ko lu deme yo projet ke 100% mais a tourner ke meta tourner ke cercle la ni fengo fen so ninga jekulo siglan to la groupe Dabara di wara ne be joge ñon fe amana fengo fen so nandala dugumina na en fem so dugumina ama to o dugu kelene dugu mo wore bala jeri dugu tigi ni mere bala jeri c'était mamuni dugula ou bien kele surtout ame e wati muna mali kono kele dugu de munye sorasuye no to la nord la usumo bien ka yula ka foko mo buko kele munu fene genga bo ye fa rebe kana dugula kana sigi dugula dongoro be dugu mo de ba so do be dimi koro mais nana amega sababu ya min se mi fini samara wari malo nyon ama fara nyonga ama duma dugu mo wale ba clan o dugu de ni nyonje o a wati fene kono les fusions mun be mun bolla kana muso chesabato mun be amenya na je kuku do be kashi be clara ne sodia akada on yaka fini ka duma mais min ka gelene ma c'est pour sensibiliser d'abord
d'accord sani ka fɛn di mɔgɔ ma i ka hakili la lafiya quoi n y'o fɔ n ko artiste minnu bɛ concert kɛ ka réfugiés dɛmɛ minnu bɛ concert kɛ ka sɔrɔdasi minnu banna ko muso to n'a ma ɲɛ k'a b'a kɛ a y'o ɲini u sigilen bɛ yɔrɔ min a ka taa ɲɛnajɛ k'u ye yen ɲɛnajɛ in tile kelen kɔnɔ a bɛ ko caman tɛmɛ u kan c'est pour ça que n bɛ taa stade fa n bɛ wari fara ɲɔgɔn kan n taala di sɔrɔdasi ma kan kɔnɔ n taala di nin ma kan kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw ta i b'a sɔrɔ dɔw t'a sɔrɔ e taara d'a ma a ditɔ a ma a b'a miiriya jan de mais n'i y'a yɛrɛ bila événement kɛyɔrɔ la ɲɛnajɛ bɛ fɛn dɔ tɛmɛ a kan quoi. d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais concert bolo dawlen t'u i bolo walima tournée o bon concert minnu bɛ n bolo tout juste o ye olu ye et après n bɛ tournéw kɛ parce que an ka concert caman bɛ yen c'est les gens qui nous invitent. Ah, d'accord kɔfɛ Mali kɔfɛ voilà Mali kɔfɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ de b'an wele tel que i ɲɛ b'a la sisan Mali a ma nɔgɔn mɔgɔ de tun bɛ mɔgɔw produit sisan artistes yɛrɛ b'u yɛrɛ produit mais est ce que a ka ɲi artistes yɛrɛ ma fɔlɔ voilà bon ne t'a dɔn quoi ne bɛ ka fɔ de quoi artistes yɛrɛ b'u yɛrɛ produit sisan est ce que a ka ɲi artistes ma bon e k'i ka dɔnkilidala ye tel que i b'an ka artistes lajɛ Mali kɔnɔ bi tous les artistes sont artistes auteurs compositeurs et pourtant compositeur bɛ yen auteur bɛ yen fɛn fila de don mais artiste bɛɛ kɛla ye auteur compositeur musicien danseur a bɛɛ bɛ manifin kelen na mais moi je sais que ala y'an da k'an caya a ka tilan o de ka ɲi depuis production ko bɔra la k'a bila artistes yɛrɛ k'u yɛrɛ produit bon moi je vois que ne m'a fɔ nafa t'a la comme ne m'a kɛ fɔlɔ minnu y'a kɛ je vais voir que ni nafa bɛ sɔrɔ a la quoi donc c'est pour cela an kun bɛ olu daminɛ fɔlɔ tel que artistes bɛ concert labɛn n yɛrɛ ye an bɛ se k'o kɛ mais n'o fait ça avec n'an bɛ taa i ka dugu la par exemple i ka dugu jeunesse la an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est pas que ne bɛ taa concert kɛ donc maintenant nin wagati in na yɔrɔ fɛn bɛɛ jɔlen don mais déjà invitation festival dama dama bɛ n bolo san kɔnɔ ni fɛn kɔni kɛ k'olu bɛ kɛ olu bɛ kɛ dɔw ye n wele kunun semaine passée en Côte d'Ivoire donc san o san m'o kɛ Jekele festival n ka bala cɛsiri ye o fɛnɛ ye parce que n bɛ Mali bala fɔlɔ fara ɲɔgɔn kan chaque 2 ans n bɛ bala ba de organiser bala fara bɛɛ bɛ na burusi kɔnɔ duguba kɔnɔ bɛɛ bɛ na bala fɔ an bɛ se ka bala fɔ donc ivoirien dɔw ye n fɛ u ko n ma ko u b'a fɛ ka ɲɔgɔn kɛ u y'a ɲɔgɔn kɛ donc n taa o taa n bɛ Mali bala fara 2 ou bien 3 fara ne kan an ta kɛ Mali Burkina Côte d'Ivoire Sénégal La Guinée Tchad an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka balani fɔ an bɛ ɲɛnajɛ kɛ a bolo donc mais n'o kɛla n bɛ invité olu la mais an bɛ o dominer ko san non concert n'a ma kɛ olu ye en tant que corona ko in ma ban concert bolola t'an bolo parce que an ka concert ye ni mɔgɔ de b'an wele dɔ bɛ n san Mali kunnafoni kan daba de kɔgɔ d'an yɛrɛ i tɛna an ka dugu la donc an bɛ taa olu de kɛ. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la voilà sisan nɔ Dabara an bɛ fɛ k'a dɔn depuis e yɛrɛ ye dɔnkilida in daminɛ o ni balafɔn in yɔrɔ i yɛrɛ bɛ bala fɔ dɛ mais dɔɔni fɔ i bɛ dɔɔni fɔ mais i tɛ s'a la kosɛbɛ non n tɛ se kosɛbɛ munna a ma k'i yɛrɛ ka ko ye de ka s'a la bon anw fɛ yen fɛn bɛɛ n'a tagabolo de don dɔnkilidala ye dɔnkilidala ye balafɔla ye balafɔla comme n ye min f'i ye producteur et puis artiste n'o kɛra ni ne sera bala la est ce que ne bɛna mɔgɔ ta ka n ka bala fɔ a ma nɔgɔn bon anw fɛ yen o tɛ yen mais déjà ne donna milieu min kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ n na n bɛ taa jamana présenter yɔrɔw la je suis obligé ka bala dɔ dege pour ka bala dɔ fɔ o kama n ye bala dege sinon bala dɔnkilidalaw bɛ yen u tɛ se k'ale ɲɛfɔ bala la mais ni bala ye kan min fɔ o b'a mɛn. voilà comme i yɛrɛ kun ko k'i taara Mali représenter dugu dɔw la ni bala ni fɛnw ye an bɛ se k'a dɔn i ye distinction dɔw sɔrɔ a trophée dɔw donc déjà n ye trophée minnu kɛ o fɔlɔ kɛla Mali la donc u bɛ tila ka Mali ni Burkina Côte d'Ivoire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso balani fɛnɛ okumu kɔnɔ donc n taala yen c'était n kɛla deuxième ye yen après ka sanga n y'o de kɛ mais o balani kelen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire Mali Côte d'Ivoire tuguni Burkina n y'o trophée ta et puis n delila ka Mali présenter Tunisie avec balani kelen na les instruments percussion avec Mali Portugal Danemark Cuba Maroc Tunisie mais a tun bɛ ka kɛ Tunisie yɛrɛ la donc voilà j'étais là-bas n y'o trophée ta ka na n'o ye Mali la donc n ye olu de kɛ voilà sinon fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ n bɛ wele concert de la n bɛ taa concert kɛ Mali kɔfɛ de mais compétition ninnu pour que ka na ni trophée ye n m'olu kɛ n y'a kɛ mun na o ye nin de d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan an bɛ fɛ k'a dɔn depuis Dabara yɛrɛ donna dɔnkilida in na
fo ka taa se bi ma i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don la ka ɲɛfɔli kɛ yan. Ok, sa yɔrɔ diyara n ye kojugu. Ne bolo depuis ne donna dɔnkilida la n ma gɛlɛya sɔrɔ. Foyi. Ne ma deli ka gɛlɛya kelen sɔrɔ dɔnkilida la. Cogo di tan ɲɛfɔli kɛ. Parce que ɲɛnamaya la i bɛ ka fɛn o fɛn ɲini sani k'a sɔrɔ n'i ye fɛn o fɛn k'a kɔnɔ tɛ gɛlɛya ye quoi o ye tɛmɛsira de ye. E t'olu wele ko gɛlɛya. Gɛlɛya quoi. Comme quoi ne tun b'a fɛ ka dɔn ne tun b'a fɛ bala ka dɔn ka ne tɔgɔ k'a la n'i ye Mali bala fɔ cogo cogo i bɛ dabara fɔ a la n'i ye farafinna bala fɔlɔ bi cogo cogo dabara bɛ fɔ a la. Bon dɔnkili o kɔfɛ an ka tradition na Mali kɔnɔ yan n'u ye tradition musique ta cogo cogo dabara bɛ y'a kɔnɔ. D'accord. Donc alhamdulilayi ne tɛmɛna sira minnu fɛ o la sisan ne bɛ nin so in kɔnɔ fɛn dɔ ka kɛ nin kɔfɛ sa e na sisan an bɛɛ b'a fɛ ka da sɔgɔna an b'a fɛ ka bɔ an bɛ da kari de o mais da karili gɛlɛya dɔ b'a la o ou bien an bɛ kogo ci an bɛ bɔ de o an bɛ bɔ n ka sauver la sisan an sauver la dɛ mais et pourtant an ye tiɲɛni dɔ kɛ ka bɔ an ye gɛlɛya effort dɔ kɛ ka bɔ quoi donc ne ye fɛn o fɛn kɛ enfant qui aujourd'hui ne y'o bɛɛ kɛ effort de quoi ne ma kɛ gɛlɛya ye quoi. Donc e tɛna o wele ko gɛlɛya. E t'o wele ko gɛlɛya. I b'a fɔ ale suguli ninnu ma dɔrɔn effort. O ye effort de ne bolo quoi. Et puis e yɛrɛ bolo c'est obligatoire. O diyagoya de. Mɔgɔ tɛ fɛn sɔrɔ n'i ma sɛgɛn. Voilà n'i ma sɛgɛn quoi. D'accord an ye faamuyali sɔrɔ o ko la. Bala dabara an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni kunu fana tɛ kelen ye dɛ. Nɔgɔyaw kɛra fɛnw bɛ yen dɛ. I ka dɔnkili ye relation minnu nɔgɔya a ye fɛn minnu las'i ma i bɛ se ka i da don olu fana na. Donc dɔnkilida nafaw quoi. Voilà donc bi aujourd'hui dɔnkilida ye fɛn lase ne ma depuis ne ka dɔgɔ parce que ne m'a fɛ ko ne ye école kɛ depuis ne bɛ prémané la midi tun tɛ bɔ ni misi ma ne bila ka dɔnkili la awɔ chaque sɔgɔmada fɛ n'an bɛ ne bɛ dɔnkili la récréation ne bɛ dɔnkili la midi fɛ ne bɛ dɔnkili la n'an nana wula fɛ ne bɛ dɔnkili la wula fɛ récréation ne bɛ dɔnkili la kana kɛ u bɛ ne partager école classe ni ɲɔgɔn cɛ de ka don premier la de pré mana 6e année n'i ye dɔnkili la prémané kɔnɔ bi deuxième fois non bɛɛ bɛ presser ka turu boli la quoi donc depuis yen hali ni ko min kan ka gɛlɛya min sɔrɔ yɔrɔ min na nin an ka dɔnkilidala de ko a y'a to yen o waati dabara tɛ yen maa de bɛ yen non nin an ka dɔnkilidala a y'a to yen ka na nana ni ye second cycle la pareil n nana comptabilité kɛ wagati min c'est que comptabilité la chanter mais tellement que ne tun bɛ dɔnkili la école dɔ ye ne ye dɔnkilida la carré kɔnɔ dɔ ye ne nana fɔ méthode in na fo ko nin tɛ ne bɛ se dɔnkilida la maintenant ne tun bɛ dɔnkili la classe kɔnɔ tuguni ne y'an ko école de ye n kɛ dɔnkilidala ye à travers de ça mɔgɔw ye ne dɔn bon maloya tun bɛ ne na ko ne ma moyen sɔrɔ classe kɔnɔ quoi donc i tun bɛ kalan fana kɛ donc diyagoya oui parce que déjà bɛɛ bɛ dɔn i bɛ to dɔnkilida la ne ko wari cɛw ye n ko wari musow ye bon ni ne ma moyen sɔrɔ maloya bɛ ne faga o bon ne y'a jateminɛ an fɛ yan o de bɔra an ka bi communauté adamadenya la quoi malo ni bɛɛ miirila malo la dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ ka kɛ mɔgɔw la ne bolo a tɛ kɛ mɔgɔ la tuguni quoi donc moi j'ai fait tout les 3 premiers ne tun tɛ bɔ o kɔnɔ donc ne nana ne ka comptabilité n bɛ dɔnkili la ni mɔgɔ bɛ fɔli la n b'a fɔ n bɛ taa direction na n ko n kan ka taa dɔ ka mariage kɛyɔrɔ la u bɛ autorisation di ne ma ko n ka taa permission di yan ko n bɛ taa donc k'a daminɛ depuis waati ne bɛnna ka dɔnkilida nafa sɔrɔ fo ka n'a kɛ bi e yɛrɛ ye mun fɔ la alhamdulilayi adamaden mago bɛ se ka jɔ fɛn caman mɔgɔ mago tɛ b'a la fɛ wa mɔgɔ fo ka taa adamaden sa i tɛ fa n ka karamɔgɔ ye fɔ ye Molobali ko mɔgɔ tɛ se mɔgɔ kɔrɔ ko Ala de bɛ se mɔgɔ kɔrɔ sinon bi kɔni alhamdulilayi i bɛ baara kelen mun na seni ma bali bolodimi mi bali kɔngɔ mi bali i bɛ se ka bɔ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ a kɛyɔrɔ la waati min mana bɛn i ma kabi i ka jamana na ka taa jamana wɛrɛ kan alhamdulilayi i ka jamana kɔnɔ n'u ye boloŋɔniden da mɔgɔw la ka taa mɔgɔba kunda i bɛ y'a cɛ la donc alhamdulilayi bi kɔni ne ye nafa sɔrɔ n ka dɔnkilida la ne ye nafa sɔrɔ dɔnkilida la n bɛ to k'o fɔ dɔnkili la n ko u ka ne b'o kɔrɔ tɛ la n ka sa u ka n dabali ne ka sa fasokasi ye tiɲɛ ye nka a tɛ dabila i fa ma sa ka fɛn dɔ a bolo so ne san 30 dafala sisan mais hali ni ne sara fɛn bɛ ne ba bolo so n bɛ to k'o fɔ n ka dɔnkili la mais dɔw bolo ko fɛn kuma non baro ja de don et puis encouragement dɔ ka jira ne ɲɔ kɔ dɔgɔninw na quoi
dengeni bɛ k'a bile kunna e nana ka masa fila to i mana fɛn o fɛn sɔrɔ bolo i jija k'a d'u ma quoi ni nana sɔrɔ 3-0 b'i fa la ni mɛ jilaja yɛrɛ ka to égaliser a bɛ gɛlɛya dɛ o ni mun nana sɔrɔ 3-0 t'a fa la e n'o tɛ kelen ye dɛ voilà donc ne kɔni bolo dɔnkilida ni nafa b'a la ne ye nafa sɔrɔ a la bi alhamdulilayi adamadenya bɛ dilan ni fɛn caman caman ye dabara dɔ sɔrɔ bɛɛ la d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma voilà d'accord sisan nɔ dabara an bɛ se ka min faamuya dabara e yɛrɛ dabara in tɔgɔ nana cogo min na i la i bɛ se ka o fana ɲɛfɔ an ye ok bon dabara in n y'a fɔ ka caya dabara in ye ne ye dabara in sɔrɔ n yɛrɛ ka tɔgɔ dɔn mɛ n y'a responsable sɔrɔ n ba de la n ka dɔgɔn an bɛ taa furu la wuladani fɛ radio Mali u y'a kala radio Mali ko yo terrain kɔnɔ donc ne tun bɛ radio lamɛn kojugu parce que dɔnkilida tun ka di ne ye ni artiste mun ye kasɛti bɔ dɔrɔn non ne tun b'a ɲini k'a bisi komi mɛ leçon bisi tugun donc u ye seli jɔ dɔnkili tigɛla dɔrɔn ne seginna dɔnkili kan donc mais ne seginna kan ne ka dɔgɔn mais mɔgɔw n'i ye ne mankan mɛn les gens parce que ko ne ka dabara ye dabara min dara ne la dabara tɛ o ne kan ne tun ka bon quoi n kumakan denmisɛnnin kan tɛ n da quoi n ye dɔnkili da ni ne dɔnkili da ni mɔgɔ min m'i ye a bɛ k'i kɔnɔ ko maakɔrɔba de don donc ne ba ko ko balafala de tun bɛ Bamakɔ donc ne dɔnkili la dɔrɔn bɛɛ seli tigɛ donc ne fa ye ne gɛn donc ne ba ko ne ma ko dɔnkilidala tun bɛ Bamakɔ ko Maru Daba ko ne tun kɛlen dɔnkili nana ko tun ma sɔn ka fɔ ne ma ko Maru Daba d'accord donc mun ni tola ne kɔnɔ n nana don école la classe kɔnɔ toujours ne ye min fɛ ne Nɔri Babari kɔni na ne tɔgɔ fɔlɔ ye mais ne bɛ kalan kɛ donc ni monsieur nana Nɔri Babari la bientôt ye tableau n'a min fɔ ne b'o fɔ donc a nana gan monsieur ko dɔrɔn ne ma ko a ko Mamadu Y mais tɔgɔ min Nɔri Babari la mais il y a quoi ne ko monsieur dɛ n'a kɛlen na n ba ka kuma ko ne tɔgɔ de ne bolo ne ba ko Dabara quoi mais ale ko ne ma kɔfɛ k'ale ko Maru Daba de ne ko ne tɔgɔ de Maru Dabara e bɛ école dɔw ta k'a bila ne y'o fɔ dɔrɔn npogotigininw école de y'a ta ne kɔ Dabara mais bɛɛ bɛ siran a moment a prononcer ne bɔra an ka dugu la parce que anw fɛ yen an ka école d'anw ye Prince-Gili an ye CP sɔrɔ an tagala an ka arrondissement na Seconde-Gili la monsieur nana sigi ko jɔn bɛ dɔnkili la ne npogotiginin Dabara ne ye n kɔfilɛ non ne ko Dabara fɔra dɔrɔn non kɛlɛ tun bɛ yen n bɛ fanɛni banɛni kɛ ko Dabara ne ko monsieur ko Dabara c'est qui a ma ɲɛ ne bɛ taa ne ye n bolo wuli quoi donc ne ye dɔnkili la donc depuis ne ye dɔnkili la a tugu la n kɔ n dɛsɛnna je suis obligé ka Dabara to ne donc bi Dabara ka di ne yɛrɛ ye n ye Dabara yɛrɛ don n ka dossier bɛɛ la hali n denw tɔgɔ n y'a dɔn a bɛɛ la n ye Dabara don a bɛɛ la d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la ko tulonkɛ kɛra sɛbɛ ye a nana tulonkɛ la a kɛra sɛbɛ a kɛra sɛbɛ ye quoi sɛbɛ tulonkɛ yɛrɛ fisayara e yɛrɛ ma a fisayara ne yɛrɛ ma Dabara ko faamuyali sɔrɔla o ko fɛnɛ na d'accord Dabara sisan nɔ an ka micro ɲumanba in b'i bolo parce que minnu yɛrɛ b'an na kɔfɛ u faamalen do i ma Dabara dɔnkili dumanw da ye dɔrɔn an ka nisɔndiya o de ka d'an ye an ka Ala fo ko Ala ni ce masa mun dɔgɔye wayidu Ala min de ji to nɔnɔ na Ala barika Ala yo Ala barika n ye dugukolo danna Mamadu kanu kosɔn sankolo danna o ye kira kanu ye u ye ne ɲininka don dɔ Dabara i fa ye joli ye n ye n bolo fa buguri la n ko ne fa ɲɔgɔnna caman mais Dabara i ba ye joli ye n ye bolokɔni den kelen kɔrɔ ta n ko wahidu filanan tɛ ne ba la sata cɛro kɔ denkɛni bila ye ɲɔgɔnkow ye o y'i ba ye i mana bila ye ɲɔgɔnko kɔ i ba a ye barika da baw ye musow aw ni ce o de la siya o siya bɛ diɲɛ kɔnɔ bozo de ka di n ye ne ba ye bozo ye jitigi ni maatigi barika n ye o la Ala ye bozow da bozow ye dɔngɔnɔw fabriqué tɔgɔ bi sa tɔgɔ tɛ karaba jamu ye sanfɛ ye tomolo fɛn dɛ maa ni fadenkɛ bɛ jamu na tɔgɔ t'aw la gileki bɛ singa tɔgɔ tɛ singa samara yɛrɛ bɛ singa tɔgɔ tɛ singa o sababu ye mun ye k'o tɛ mɔnɛ bɔ barisa i fama tɔgɔlankolon di la Ala b'i diya faama m'i diya Ala b'i diya nafolotigi b'i diya mais Ala b'i diya fantan di diya jamu foyi tɛ fantan na n ye n da to Ala ma ali fantan de alijinɛ sɔrɔ banabaatɔ ma da Ala la sujala ma dɔ la wolo mani dɔ la wolojala ma dɔ la furu man di la mayigalakaw de ye ne mara san 4 u tɛ ne fa dɔn u tɛ ne ba dɔn bubey de talibo mayiga Ala ni cɛ mayigalakaw barika n ye olu ye ne dɛmɛba ye yanni kiyama cɛ
manya le mani be ngana mangana mani ngana tekelenye joni ye ngala ulada kele chaide mole bali tewa jelige blende molo ngomu mama de ngomu jali sidanje yi barikanye ayenkala domi dabara tawro je saraka kana musula ngolo ndem wele o de la ne fene ko ngoni ye dongli dana wore ngano chaide mole bali kofe o do nga bene sadoma chaide mole bali diala nye jelige blende molo baba diala nye chaide molo yo he mama de molo jalige blende molo he chaide molo sisa musoko be chena bamako sunguruko be nyamina sunguruko uyanga musoko be chen sisa balima ya be chena wa sisa teri ya be bana he wariko nana balima ya be chen haya fo balima nyumanu nye wariko kana balima ya de chen wasisa sunguru ko mandi kabi wari bo dona sunguru tigere la bamago sunguru ko be nyamina folo ikume demiseni nechi ibi jo kare kunela telefoni zando na sunguru ko de la huyanga sunguru ko be nyami alini be yoro janda de la wari chine ma telefoni ne fe wa aya fo sunguru nunde ye kuka ke fufuni neye fufuni hey aya ke fufuni neye aya fo jemani nuye kuka ke fufuni neye neye ni vo segutalu ye ulusona fufuni nema nyafo kaitalu ye ulusona fufuni kome konu ya ke fufuni neye olubuga tulu songo bomi no ngoni bena chede amana ga fufuni ndeye olubu ga meshi songo bomi ne yeri vo sunguru nu ndeye folo angu meshi tulu mudeke shitulu ye duru deye muna anda ke shitulu mudeye hawudu nga tulu ko bwala ayake bolo nyedeye hawudu nga meshi ko bwala konu yake bolo nyedunye ko chewu bita meshi tigilu ko o fane chere me chewu an ta meshi tigi ko bulu nye tigu ni shitulu ay ga fufuni pour nga lafia d'accord Fabien sallallahu an la libre mu me gana ni wakati na mbalo de ni ko be o émission mandi kena de kan top star no de fois tant que obe ni émission ici obe ni son jadro on est stressé tenyore dabara kumara de ko ga ke fufuni voilà boy jonga question pour ça na kera fufuni dabara da ma defede dare ay dobbe jo problème tala ambe bolo nyenu ke ambe shitulu numu e sona fufuni ma ro ay problème tala ko me côté donc muso so globala ay wa asita kontine mbaya sada muso ya sada asita bugu de bénéfice donc bega ke fufuni ere mafo awo ansonama voilà ya ga bolo nyani shitulu ye choko lafia dipasi chali me chomo ko jugu asita d'accord anya fami muso wo don mo dépense la ko ga no ya mulo d'accord e ma sanma che bara chali no ko jugu imana wuli imana ta mori mi ve che afra so mo fe che afra imana ta jinetiki fe ko che afra o mun bana dune che uka fuite c'est le stress yimu fo o drone be che uka ni che lafia la sisa e no ba bara nyanga ta abibe no ya muso rebe lafia ni so jali me bo so mo da fe so kata barake rola voilà familialiste rola igani kuma nunu na voilà dabara voilà komi bora kan fo en ki karamo ko yimo bali ambe domina ko bi areka ko be to godi abe mi c'est ça mo le bal abe fo tala d'accord aka kene ado fana tunu ni do circulation ouais bon am bala fo la meteni iye tunugo fo tunugo la mena doni fo rola parce que mo tan fo dabare tunna am metunu parce que après Kassanga et c'est dans Bamako samedi parler de la culture là Dabara parler de congrès là Dabara en mettant maison de jeunes Dabara résultat zéro dernière fois ne comptabilité de que moi je vais gagner d'accord bon c'est ça que Bamako waouh on ne veut pas ça on met carré comme balle poussière ça que moi je vais nébolike après ne ka voyage ni an ne concert ka sakebe ne ole palla na la ma jange ne tare ne konya ne bolo ne tare
ou bien ni nbogotonin ka surtout barakadenw ka balani minɛ bolo ne tɛ taa dɛ ne bɛ to balani kɛ ne b'o kɔrɔ dɔn ni palais d'accord donc dɔ b'a fɔ na non c'est pas que bɛɛ n'i ka milieu de don bɛɛ n'i ye yɔrɔ de don bɛɛ n'i ka ye yɔrɔ de don sinon a mɛnna donc ne ka karamɔgɔ fana o de don hali sisan n'i y'a ye i b'a sɔrɔ surtout ɲɔbɔgɔ banna sisan i b'a sɔrɔ mulu bagaji dugu dɔ la bi burusi kɔnɔ cikɛlaw sa ɲɔ ɲɛna kɔɔri tigɛla ɲɔ tigɛla malo bɔgɔla non sisan non n'i ye concert sigi yanni concert kɛ ba malo tɔni 2 tɔni 3 tɔni 4 tɔni 5 i bɛ se ka bɔ non i bɛ jigin n'olu de ye kuma man ca olu fɛ yen i bɛ taa dɔrɔn 200 100 ni 50 u b'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a d'i ma an bɛ surtout n'an ye kɛnɛ sigi mɔgɔ si kana boli bɛɛ k'i sigi n'i ye 100 sɔrɔ dabara b'o minɛ n'i ye 50 sɔrɔ dabara b'o minɛ n'i ye 40 di an min fasara n'i ye 30 di an min fasara n'i ye 20 mana mais 15 fasa an t'o kɔni da munna 15 o y'a an b'a kɛ pour que dɔɔnin quoi sinon n'an taara a yɔrɔ dɔ la dɔrɔmɛ 10 fasa dɔ ka di ni 100 fasa ye voilà bon moi je vois que o de bɛ n tunu mɔgɔw la ni n ka voyage bɛ n bolo de l'extérieur sous région na ou bien Europe ou bien Amérique jamanaw kan n bɛ taa n bɛ t'olu kɛ dɔrɔn n bɛ segin ne ma deli ka kalo kɛ Mali kɔfɛ ne ma deli ka kalo kɛ ne ye tile a tɛ tɛmɛ tile 20 kan a ma deli ka kalo dafa ni ne kɔni t'a la concert bɛ kɛ samedi dimanche lundi ne bɛ na Mali la parce que baara tɛ ne bolo tuguni quoi ne tɛna to ko n bɛ taa yaala mɔgɔw da la quoi olu tɛ ne ka fiko ye ni mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn ne bɛ taa dɔrɔn ne bɛ n ka jour jateminɛ ka n ka fɛn bɛɛ kɛ n bɛ na mais ne bɛ se ka bɔ don dɔ ne bɛ na ka bɔ aéroport la ka sigi n ka so dɔrɔn ka don mobili kɔnɔ fo burusi kɔnɔ i b'a ye ko ne tun bɛ aéroport la Amérique ko ne nana bi i b'a mɛn sisan dɔrɔn ko dabara filɛ jamana dɔ la ou bien k'a filɛ nin ye ko ɲɔnɔ wo dɔ kɔnɔ bon an bɛ taa burusi kɔnɔ o de b'an tunu donc Molobali fana a bɛ yen foyi t'a la même dimanche passé a tun bɛ mariage dɔ la Bamakɔ yan a ka kɛnɛ a bɛ dɔnkili la comme kɔrɔlen d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o ko la voilà an bɛ fɛ k'a dɔn mun na ni dabara b'a ka i yɛrɛ ko bal poussière ninnu parce que ne yɛrɛ b'a ye a mɛn kuma caman mɔgɔw da k'i bɛ fɛnw organiser balani fɛn ninnu traditionnel mɔgɔw baw yɛrɛ bɛ y'a kɛnɛ la munna dabara tɛ taa fɛn baw la ka page dayɛlɛn sur les réseaux ka to k'a fɔ mɔgɔ ye parce que a caman bɛ kɛ mɔgɔw tɛ bɔ a kalama voilà donc o fɛnɛ c'est vrai an y'a essayer k'o commencer ka page dayɛlɛn réseau kan donc o mɔgɔ yɛrɛ bɛ n bolo yan Dawuda ninnu olu de chargé m'o la n y'a fɔ n ko groupe dɔ bɛ n bolo o groupe sigila groupe Dabara Wara u ye n kanu ka fara ɲɔgɔn kan kalo u bɛ ne sara kalo mɔgɔ bɛ yen i se min ye i b'a di Dabara ma parce que retraite tɛ taa dɔgɔya t'a la caya t'a la bon i ye mun fɔ olu de y'o kɛ o caman bɛ yen a ka ca la sisan n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a caman bila réseau kan pour que mɔgɔw k'a ye mais ne ye fɛn dɔ f'e ye fɛnw ye milieu kow de ye quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'anw ye koyi olu mago bɛ bi minnu bɛ ɲɔgɔn bolo fara u bɛ ɲɔgɔn sen fara u b'olu de kɔ mais anw t'olu ye ne m'a fɛ n ko o yɔrɔ dɔ bɛ yen déjà que kasanga banna ne y'o caman kɛ donc je me fatigue c'est pour cela olu tɛ parce que hali ne filɛ dɔw b'a fɔ ko Dabara mun tɛ jouer sufɛlaw la non ne m'o bila n ka projet la ne tɛ sufɛ animation ninnu kɛ ne t'olu kɛ n delila ka don Bibliothèque kɔnɔ siɲɛ kelen u ye n wele ko n ka taa bala fɔ ko hommage de Maroc Dagodo sinon à part ça ne ma deli ka don boîte kɔnɔ Mali la a tɛ ko a man di n ye dɛ mais n ka fɛnw ta a fɛn quoi ko juguman fɛnɛ tɛ quoi mais fɛnw ta a di ne comme tari ka ma fo n'a fɔ n'i y'a ye n tɛ ninnu don gɛlɛya de ye n bila n ye bɔgɔlan don donc ala fɛnɛ y'a kɛ succès n bolo o ko ko mɔgɔ ɲɛnibagatɔw mana kuma fɔ ala ye k'a b'a jaabi n'o tiɲɛ dɔn n sɛgɛn n sɔrɔlen n ye bɔgɔlan de demander n y'a don a kɛlɛ kunkɔrɔta in bolo bi n b'ala barika da o la faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu bala Dabara diɲɛ wuli bana min bɛ yen sisan n'o ye coronavirus ye n'an bɛɛ b'a a ko kalama kelen don ka tiɲɛni kɛ coronavirus ye tiɲɛni dɔw don Dabara kun wa coronavirus ye tiɲɛni ba dɔn kun a belebeleba ouais parce que coronavirus y'a sɔrɔ ne programme no festival mun na a bɛ se plus de 10 ouais donc n'i taara olu fɛn fɛn la i tun bɛ sara de ne tun bɛ sara de n y'a f'i ye n ko a dɔw ye n wele ko ta bɛ kɛ en avril sans Côte d'Ivoire d'accord coronavirus ye festival min tɛnɛ bolo c'est plus de 10 a ye fɛn caman tiɲɛ n bolo
kana kɛ fɛnɛ hali ɲe mun fɛ an b'an ka bal poussière mun kɛ Bamakɔ yan a nana dolu fɛnɛ na k'an tɛ jama fara ɲɔgɔn kan donc a joué an kan quoi vraiment bon a ye degun yɛrɛ quoi ala k'an kisi nin ma quoi ne ta kana nin yɛrɛ nin to yen quoi ne t'a fɛ ka nin fɔ quoi d'accord parce que fɛn mun don n tanti dɔ ko ne ma ko coronavirus tɛ fɛnkaw na quoi a mana anw kama ayi dabara e yɛrɛ kɔni bana in bɛ yen nɔ dɛ bana in bɛ yen yɛrɛ de ah bon n'a bɛ yen a bɛ a t'anw burusi kɔnɔ mɔgɔ ayi burusi kɔnɔ ko t'a la dɛ an bɛ welewelekan bila bɛɛ ma bana in c'est une réalité donc mɔgɔw k'u protéger bɛɛ ka dabara burusi kɔnɔ ko t'a la bɛɛ k'i kɔlɔsi a ne bolila koyi a nana dɔrɔn ne bolila taa an ka dugu la sisan e taara ka dugu la ne taara an ka dugu la e bolo k'a tɛ minɛ a ye safurule kana baga se yen dɛ a kana se yen dɛ parce que anw man ca o bon an man ca ɲɔgɔn kan kosɛbɛ d'accord voilà dabara san bɛ fɛ k'a dɔn jumɛn fana ka di i ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan fɛn min ka di ne ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bon fɛn min ka di ne ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ o kɛnɛya de kɛnɛya de ka di donc jumɛn man di i ye fiyewu fiyewu i tɛ fɛ ka jumɛn yɛrɛ tɔgɔ mɛn o ye saya de mais fɛn in bɛ yen dɛ réalité don dɛ n ko n t'a a bɛ yen sa mais a ka ɲi sa a kana fɔ an k'an pan o yɔrɔ kunna a man ne ye quoi ne t'a fɛ k'a mɛn quoi d'accord an ka yen bila voilà an ka yen to yen quoi ne taalen kana voilà ne taara yɛrɛ fɛ ok d'accord problème foyi t'a la voilà dabara komi aw ka milieu kɔnɔna la artiste ya man nɔgɔn dɔnkilida fansi man nɔgɔn don o don artistes de bɛ ɲɔgɔn na i b'a mɛn nin bɛ ɲɔgɔn na a bɛ tan tɔ sanuko waso fɛn caman bɛ a la quoi clash rappeur kunda a ka ca sisan nɔ conseil jumɛn de b'e bolo k'a lase i ɲɔgɔnnaw ma cogo min na prise de conscience bɛ na ok donc i y'a fɔ artistes ni ɲɔgɔn cɛ mais ne bɛ min fɔ dɔrɔn bɛɛ ka baara kɛ les gens mɔgɔ ma fɛn dɔ faamuya artistes tɛ minnu m'u lamɛn olu de ma faamu quoi donc a bal bɛɛ binna anw fanu kan non olu ma faamu quoi ni ne ko sisan ko rappeur ka classe dabila dɔ bɛ yen n'u ma dɔ classe mɔgɔ t'o lamɛn o sigi o tigi bɛ balo wa donc baara bɛɛ n'a ta don i bɛ sɔrɔ baara minɛ dɔrɔn a kɛ dɔrɔn mais kana fɛn kɛ ni dusukun fɛn de karisa ye nin ye fo n ka karisa kɛ tan karisa ye nin fa kana kɛ tan sinon ni sanu b'e bolo i b'a dɔn ka waso karisa la dɔ fana bɛ dusu ka dɔ di o ma siɲɛ o jatigi muso bɛ dusu ka sanu dɔ di o ma n t'a dɔn n'i y'a faamuya mais n'o de b'i nafa i b'o kɛ mais ne kɔni bolo adamaden maninfin t'i yɛrɛ ye dɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ ye dɛ n'i b'an fɛn o fɛn taama sisan i b'a fɔ ko turamagazi o de tɛ fɔ o dabara bila turamagan na ni turamagan kun ye kokolon kɛ k'a kɛ k'a tiɲɛ est-ce que ne tun bɛ sɔn ka fɔ ne ma Sunjata karisa bɔla Sunjata la ni Sunjata kun kɛlɛ ko wɛrɛ ɲɛ kun tɛ fɔ karisa bɔla maa ninnu na Damɔzɔn Jara Damɔzɔn Jara kun kɛlɛ zonden ani ŋana mun de fɛ est-ce que o tun bɛ sɔn ka kuma k'olu ye Jara ye mais ne bolo olu ye ɲuman de kɛ bon anw fɛn o fɛn bɛ tan e filɛ ka artiste minnu fɔ artiste bɛ kan k'a dɔn ko e ye lumière dɔ de ye jamana kɔnɔ n'i kɛra lumière ye kaban i jilaja ɲuman ka caya ni juguman ye ne denw bɛna tanu u bɛna tanu cogo di ne ye fɛn dɔ kɛ ne y'i ka fɛn bɛɛ kɛ et puis fɔlɔ ninnu fɛn kun tɛ yen ni diɲɛ wuli mansi ninnu fɛn kun tɛ yen ko dɔw tun bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ mais bi dun n'a kɛra dɔrɔn an b'a ta k'a cari fan voilà donc a bɛ ta bon i ka jateminɛ kɛ san 40 bɛ fara i si kan ka se san 50 ma i mɔdenw ni kulomasamaw sigilen ɲɛna fɛn dɔ i t'a dɔn a bɛna laban mun na quoi donc ne kɔni bɛ ladili min kɛ dɔrɔn u ka sabali u ka jija u ka kɛ a ɲuman quoi ne yɛrɛ n'a fɛn o fɛn bɛ ɲɔgɔn ye ne b'a f'u ye mɔgɔ ka k'i yɛrɛ ye i k'i yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ dɔn ne bɛ to ka baro bɔ rappeur dɔw ɲɛna n b'u wele surtout comédiens ne bɛ dɔw latanga so n karisa ne y'a constaté la i tɛ Bamakɔ comédien ye parce que ne bɛ voyager burusi kɔnɔ ne b'a essayer ka salati kɛ mɔgɔw la quoi k'a lajɛ ni u bɛ mɔgɔ min fɛ n ko i fɛlen don burusi kɔnɔ donc Bamakɔ to yen ni baara kun ye fɛn ko de ye ta i bɛ taa sɔrɔ burusi kɔnɔ e ko sisan dabara tununnen don mais ne b'a dɔn min bɛ yen ni minnu bɛ ne dɔn olu b'a dɔn dabara bɛ ka mun kɛ sisan mais le moment que dabara tun bɛ kɛnɛ kan ani dabara tun bɛ cogo ani dabara bɛ cogo min sisan jɛgɛja ni bajo an cɛ ka jan a ka jan e ka dɔ bila kan kɛtɛ kɛ ne kan dabara bɛ cogo di sisan mais dans le dernier ne ye san 7 san 8 kɛ
mais mɔgɔw bolo foyi tɛgɛ ɲɛ tɛ wele top tɛgɛ ɲɛ tɛ wele maxi jeune ne bɛ wele fɛn o fɛn i bɛɛ kɛra n kan mais zéro mais bi ne yɛrɛ fo ne yɛrɛ y'a demandé a ye taa moto la don dɔ n yɛrɛ b'a fɔ de bon n b'a fɔ ka taa top kɛ parce que a bɛ min sɔrɔ voie n'u ye n wele dɔrɔn ne bɛ nin dugu in na dɛ a bɛ n sɔrɔ tu kɔnɔ a bɛ n sɔrɔ wagawa kɔnɔ mais moi je sais que o de la ne bɛna se ka n ka siniɲɛsigi dilan mais ni n tola u kan réseau kan ani fɛnw bolo foyi donc ne bolo i ye mun fɔ sanu ka to ɲɔgɔn tigɛ la sanu bɛ karisa bolo nin bɛ karisa bolo allez-y travailler parce que i b'a ɲini e fɔra dɔ kɔ o tagala cogo di donc allez-y travailler bɛɛ k'a to ɲuman ka f'i kɔ quoi adamaden y'i kɔ de quoi mun bɛ f'i kɔ n'i ye min kɔ bɛ f'i kɔ n'i ma ɲuman kɛ ɲuman tɛ f'i kɔ dɛ voilà ne bɛ se k'o conseil dɔrɔn de d'u ma bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye quoi même n bɛ to k'a f'u ɲɛna il y a beaucoup de dabara junior n tɛ dɔw dɔn ne b'a f'u ye n ko dabara junior a y'aw jija bɛɛ mɔgɔ bɛ se k'a kɛ i teri ka fɛn bɛ ta ko fɔ a ka cɛ ɲɛbɔ bɛ jumɛn a ye jija n'a bɛ ɲɛ k'a bɛ kɛ a ka kɛ dabara ye an n'a ma k'a yɛrɛ ye a y'a jogo dɔw ta a ko suit bamakɔ yan n'i ye dabara ye ka jouer maille kɔnɔna ni fɛnw na e bɛ invité je peux aller faire mais e ye dabara junior i dabara tɔgɔ b'i la Mali artiste bɛɛ ne ka di n t'a dɔn a bɛ se ka adamaden bɛ dɔn kasi de t'a kalama mais i bɛ se ka se kɛmɛ jɔ Mali kɔnɔ k'a ɲininka ko dabara min dabara cɛ ou bien dabara bɛ cogo di a bɛ ne ta n'u ye donc e bɛ se ka taa o dɔ ka kɛnɛ kɛ i bɛ micro minɛ a tigi la maille kɔnɔ i bɛ ka dɔnkili da ou bien i bɛ taa fɛn kuntanw min k'i bɔ i yɛrɛ bolo kan depuis ala ka dabara da a t'o dɔn a tɛ cigarette dɔn donc e bɛ t'o kɛ a b'a fɔ ko jɔn don dabara junior maintenant e bɛ to oublier que junior in tɛ dabara de don donc ale yɛrɛ bolo a bɛna fɛn profiter k'e fana tɔgɔ tiɲɛ voilà même don dɔ ni ye émission dɔ suit est ce que Mali kunnafoni kelen tɛ il y a un petit n ka dabara junior dɔ tun bɛ yen a tun bɛ émission na min b'a a tigi b'a fɔ a ma ko dabara ne y'a wele ne ko n ko n'u bɛ intérêt f'u k'a fɔ ko dabara junior mais n'u ko dabara mɔgɔ min t'a faamu o b'a kɛ ne ye dɛ et pourtant ne tɛ tu es junior tu n'es pas dabara a ko oui c'est vrai k'a b'a mais a bɛ dɔw sɔrɔ dɔw b'a fɔ dabara ni dabara ni u bɛ dɔw wele ko dabara dɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ kɛ dabara fana ye u bɛ taa mɔgɔw fɛ yen n'u b'a dɔn ko mɔgɔw t'u dɔn sufɛ u bɛ bɔgɔlan don ka taa mɔgɔw fɛ ko dabara mais i tɛna se ka kɛ dabara ye mais kɛ dɔ ye donc bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye i k'i yɛrɛ ni k'i dɔn an ka ɲuman kɛ o dɔrɔn de bɛ ka an sɛgɛn bi donc Mali lumière ye anw de ye quoi tel que bi rappeur filɛ bi maa min bɛ se ka jama ba kɛmɛ jama ba fɛn fara ɲɔgɔn kan olu de don n'u ye fɛn o fɛn fɔ a bɛ lamɛn donc je sais que u ka ɲuman fɔ u ka fɛn fɔ fɛn min bɛ se ka mɔgɔw bila baara canal kɔnɔ a kana fɛn fɔ min bɛ se ka adamadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na quoi. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Kuma faamuyara dabara comme émission yɛrɛ sera a kuncɛma yɔrɔ ma kuma kan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i lamɛnbagaw ma an layilibagaw bi. N bɛ se ka nin min yan. Awɔ i bɛ se ko. Bon kumakan laban min bɛ n bolo ka Mali kunnafoni TV Mali kunnafoni TV mɔgɔw k'u fo nin bɛ ka siɲɛ 2 de ni ma ɲinɛ depuis réseau ko min mɔgɔ ka ne sɔrɔ interview la nin y'a siɲɛ 2 dɔw ye n sɔrɔ siɲɛ dɔ la dɔw ye n girin ka taa dɔw fɛ yen après n nana parce que ne bɛ siran ni fɛn ninnu ye anw bɔra so n dɔgɔnin a ye n wele téléphone na depuis n y'a dɔn a ye message ci ma n y'a ye dɔrɔn n bana ka bɛrɛ ta a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ parce que n ko ne bɛ siran nin fɛn ninnu ye voilà mais a mɛnna n ko n k'i jɔ n dɔgɔ ka téléphone ta n y'a ta a y'a fɔ n ye n ko n y'a mɛn don min kun fɔla n kan ka voyager yɛrɛ muso dɔ ye n wele ko k'a bila n ko payi n k'a ɲɛna n ko ne bɛ taa n ka dugu la n ko n'a bɔra n k'a ye mɔgɔ wɛrɛ ta n bolo n kun tɛna n wele tuguni yɛrɛ mais o tila ka n wele tuguni ko aya ko n kɔrɔ ko semaine wɛrɛ k'a sera dɛ sinon n bɛ siran a ɲɛ mais n b'aw fo ne bɛ siran a ɲɛ juguman tɛ mais a kɛbaga jugu de b'a an siran a ɲɛ sinon juguman tɛ alhamdulilayi bi mɔgɔ caman tɛ dabara kalama dɔw b'a la dabara bɛɛ tan a tunnen don mais ala ni cɛ aw ni ce a yira mɔgɔ la ko dabara toujours a bɛ a ka baara kɔnɔ toujours a bɛ ka baara kelen de fɔ mɔgɔw ye mais baara la et puis album filanan min sira fɛ a bɛ na tel que n ye dɔnkili de sago fufuni olu bɛɛ bɛ dɔnkili na kuma caman b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka na donc ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka Mali fo ka Mali ɲɛmɔgɔ fo bi
ne b'a fɔ n ko an miyankaw n bɛ to k'a fɔ n ka dɔnkili la n ko an miyankaw n ko Mali président miyanka vice président miyanka ye ni sɛnɛfɔ ni Gana ma sɔn an b'o réglé k'o bila an ka sira kan donc ka foli bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ bɛ an na bi n content fɛnɛ don ne ka sigi plateau fɛnɛ kan Maïgala ka sigi ka ne interviewer vraiment ça fait trop a diyara n ye kojugu parce que Mali kɔnɔ jamu bɛɛ bɛ yen mais Maïgala ko ka di ne ye et puis kɛlɛ ne fɛ kojugu olu kama ne bɛ bɔ yan n bɛ taa mariage kɛ fɔ Tɔnbukutu Maïgalakaw kama Dabara nana dɔrɔn o t'a dɔn n bɛ min yɛrɛ fɔ i bɛ dɔw fasara fɔ ka tugu i ka wo fɔ dɔrɔn u bɛ wari d'i ma donc n ka art kɔnɔ n ka carrière kɔnɔ n y'a jate minɛ les nordistes u ye n dɛmɛ kojugu n dɛmɛna mais a bɔla Maïgalakaw la donc c'est pour cela n fɛnɛ ko n ko bon Dabara kɔni n'a ma Maïgalaka muso kɔni sɔrɔ f'a ka muso furu Nord la o la n muso fɔlɔ ni o tamasɛki de yɛrɛ de Kidali donc ka Mali bɛ fo bi minnu tulo b'an na minnu ɲɛ b'an na diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔ kan sɔnnikɛla Mali yɛrɛ kɔ kan Mali kɔ kan mɔgɔw sɛgɛnnen don Mali ko la kojugu n'i ye maa min ma ta i t'a dɔn quoi ala yɛrɛ minnu bɛ a b'a dɔn n'i y'a ka vidéo ta k'a lajɛ a b'a ye kɔkɔmɔgɔ min bɛ kuma min mɛ kɔlɔlɔ tɛ quoi an m'u bɔ ɲanafin na an m'u bɔ degun na n'a fɔra ko bɛ Mali la dɔrɔn u tɛ da u tɛ sigi sunɔgɔ t'u ye quoi bɛɛ si kuma na donc ka bɛɛ fo jamana ala ka suma Mali ala ka suma ala ka Mali segin a Maliya la ala k'an segin a Maliya la bɛɛ ka se ka t'i ka so i sago la bɛɛ ka n'i ka so i sago la du kɔnɔna bɛɛ ka content ale bi ala ka wasa di Mali bala ma merci beaucoup Mali misigi bɛɛ ka di mais ka bala k'a bɛɛ premier n'ala sɔnna bala Dabara komi yɛrɛ ko k'an ka tunkarankew olu bɛ ɲanafin ni fɛnw na donc an t'a ni kun cɛ ni a cappella dɔ ye k'a ɲɛsin u ma tunkarankew foli bɛ Madu Dabara bolo sujalama dɔ la wula mandi dɔ la malidenw tunga man ɲi tunga de danbe dɔ a kɔni mɛ den ɲuman dɔ e faso tunga man ɲi tunga de danbe dɔ a kɔni mɛ den ɲuman dɔ Ameriki kalo tunga man ɲi tunga de danbe dɔ a kɔni mɛ den ɲuman dɔ Fari kalo tunga man ɲi tunga de danbe dɔ a kɔni mɛ den ɲuman dɔ Hayima tare mɛ Gurupu Dabara ye tare tungaranden bɛ ye tare tare aw tulo tɛ tare la e gurupu wara tulo tɛ tare la Madu Dabara mɛ n ka tare ma tare seba i ye tare ye molo tare ne la Dawuda masa bɛɛ tɛ tare ye ne bolo dɛ ala ni ko Jalo wata i ye tare ye molo Mali tunkaranke jama jawo bɛɛ ye tare ye Dabara bolo tare man ca d'accord n bɛ dan ka tunkarankew ma parce que an bɛ bɔ yan an bɛ taa kɔfɛ olu de b'a d'an ma k'a ɲɛ d'accord ka tila k'an bila ka na n bɛ bɛɛ fo tunkaranke bɛɛ fo merci voilà merci beaucoup ayiwa an lɛlibagaw Dabara de tun bɛ an bolo bi an n'a bɔra ka baro dumanba kɛ ne hakili la baro in kɔnɔna la aw ni ne an bɛɛ y'an ka tata sɔrɔ a la donc n'a donna mɔgɔ min gasi la an tɛgɛ fila bɛ an kɔ o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ